Ay neme jira ay neme asi kungondande ay neme jira ay neme asi kungondande ay neme mali de unyo ay neme asi kungondande TV kanumba bela jele yamba bela jele fu dante foli mina amunu be sanga ni wati ni abe ansui anga bololo siraw fe ni oya anga seko ananga dongo kene ni asile akene kan bituguni seko ni dongo ye kene mi nabe anga seko law kufo amunu be ni awe bolla barakalawi amunu be ni awe doninke kama o mogonya gindo sirafe seko ani dongo akene be sigi awdi kasi anga korolo nyini kolu don mamunu be ni olu be dekun kono olu ka se ku wele soro don ba ko bulu chukumina o kama seko ni dongo bayo ke TV jamukando do bi anya layini ka wuli kasi anga karamo ba do ma silingeya no e baya komini baralete mo dugule doni na sirafe abolo be tien kan abe yiri don abe laturu don abe doni findo wa abe seka mawo makonya woro jam fara yoro surunga o kama bayo ke TV ko don maga bi yoro seko ni dongo tigla mago bi yoro na ayi kibora me ambe wuli kasi ife ki ni ka doni tabulo la ebe mago nya chugudi mago be sima chugudi amba ni kola o kama bi bayo ke TV ba fo awni ne angaje anga karamo ke anga bismillah aka fendo foyin ambe mu fam karamo idan so ni ko alhamdulillah idan so ba nga fole be abdullah jeli diaranye a fole be jamanay wonne dona bara kono togo mina folo sigut mito ka danela basron ka dogo ni sigo ndara na mo min kan kana abi wo koron fe abi wo klebi fe aga sigo be dana an yiri min ka kan mbobo ka dama karamago yana nga se suko woro ma folo ibi togo ani jamu fanye ere join folo ibululami mu yise silingiya wal ma yisilingi kadiya o fanye folo yana nga do anga babu were kono folo ne Mahamadou Kamara bon ne jitumu kai jitumu awo an fa bora sibi kana sigi an mo gabura sibi kana sigi jitumu an fa fana bora jitumu kana brasi glan kungoro ya ala ka wati nana se an fa ma an gon be o de sigila ya woni ga bara tabulo laturu dai laturu wala laturu ani bele ibe laturu da me bele da ibe bele da awo bele kelengele ha awo nega bara kono folo la kolon fili de la nana to kolon na awo ndime kolon folo de da anna to la nye kolon la kana mulo do karamo adama fe adama abe do kolo bugu me bi abana ala kala haraso suma amina nye bele kala bulo o banen ko flaba wasulongina an yere kerefe ya yin kalifa do la o nan kala bele la ala nanu miniji dogo ya wula ka se tienko sedu ma o ben kala bele la mbele karamogo sabana o kofe mi me nyanama la o ye nyogo bu farakoro o ba wole ko polo ali sisa abe o ye mbele karamogo o bele karamogo na sirawi nye kala mine munumulu ya famia wa me dumne ko mi bi ngoni mbele turuda mbela turu da nyire sigle no laturu kuna bi bilan tumba da folo bi nye bele dali dogoya men bele karamo e karamo isumane fen sigle me kolokoro abe kolokoro marala no fam karamo ame fe ka do yaro iduna don na chugudi mu ya to e don so asiga do don na o mi ato ne don so asiga don ala kenaw charana o de ko son dona don na mali sini so on men yere machine kan no asro nyim fa de ga dabali ou bien kan balma juguya me minge ala kana nyambulo tete maninga ne malle kan fa de ma juguya arama de ga juguya tenguno kenaw charane la nsena na funu bode bora kono
an taara n'a dɔgɔtɔrɔso la bɔ bɔra a kɔnɔ n ye min ka a sendi min bolo kalo 9 bon bɔlen kɔ a la n nana bɔ o la bolibolo fɛ n ma se ka sigi bilen yɛrɛmakaran fɛ ne ka dɔɔni daminɛla yɛrɛmakaran de la ka to la mɔgɔw bɛna u ka hajiw fɔ n ye n seko min ye n b'o ko la n tɛ se min n b'o labila a tɛ tɛmɛ nin kan voilà Bayawoke TV kanubaw aw minnu bɛ ka suit an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye Mamadu Kamara ye a donna dɔɔni na cogo min na a bɔra k'o de ɲɛfɔ bari sabu juguyaw cayara a yɛrɛ kɔ mɔgɔw ye kɛtaw caman kɛ a yɛrɛ yɛrɛmakarantɔ k'a yɛrɛ bɔ bolo la a fɛnɛ dɔɔni kalaw de sen fɛ ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan bi a yɛrɛ fɛnɛ kɛra karamɔgɔba ye a bɛ maaw mago ɲa a tɛ tɛmɛ nin kan don ka ca Ala fɛ karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ i ko k'i bɛ bɛlɛ da i bɛ kolon da bi i sigilen bɛ laturu ma yarɔ karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn laturu kɔnɔ gindo jumɛn de bɛ e bolo laturu kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ tɔw bolo ni mɔgɔw bɛ na e fɛ yen ni e b'o kɛ u ye e ka gindo ye jumɛn ye laturu kɔnɔ an bɛ fɛ k'i da don i k'o walawala. bon ne ka gindo tɛ dɔwɛrɛ ye laturu kɔnɔ ne kɔni bɛ laturu da n bɛ adamaden tɔw mago ɲa laturu nin bɛɛ bɛ mɔgɔ bɛɛ bolo bi i y'a faamuya a dɔnbaga de dɔgɔyara n tɛ laturu min bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bolo bi min bolo b'a la min bolo t'a la bɛɛ ko ko n ye laturu dala ye ne kɔni bɛ karamɔgɔw kɔ u ye sira min yira n na n bɛ tɔgɔma o sira fɛ Ala sago i sago komi gindo bɛɛ ti fɔ kɛnɛ kan o ye tiɲɛ mais karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn bari bi an bɛ wagati min na n'a fɔra ko mɔgɔ ye dɔnnibaga ye karamɔgɔ diɲɛ man kɛnɛ dɛ diɲɛ man kɛnɛ yarɔ maa min bɛ yen ni u bonnen don maa min bonnen don k'a bonna yɛrɛ yɛrɛ yarɔ n'o sera e ma est-ce que e bɛ se ka o tigi jigi tugun wa bonninda alhamdulillah an ka baara sera o ma ni mɔgɔ bonna Ala barika la an b'an seko kɛ a la mais an tɛ an kɛ a fura kan ten an b'a lajɛ n'an bɛ se a la an bɛ an k'a kan n'an tɛ se a la n'an ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o bɛ se a la an b'a ci o ma walima an bɛ taa n'a ye ka taa di o yɛrɛ ma o y'an ka baara taabolo ye. ayiwa an y'o fana faamu an bɛ se yɔrɔ dɔ fana ma bi o fana kelen bɛ ka mɔgɔw kɔmana kan n'o ye furuko ye a kɛra cɛ kunda ye walima a kɛra muso kunda ye yarɔ ni maa sera e ma furu gindo la ko i bɛ fɛ k'o dɛmɛ furuko la i bɛ se dɔ dɔw la wa. karamɔgɔ n bɛ dɔ dɔn o la awɔ o nasira bɛ n bolo. d'accord awɔ. ayiwa aw minnu bɛ yen ni furu ka gɛlɛ aw bolo a kɛra cɛ kunda a kɛra muso kunda ye aw ka bana fura bɛ yan dɛ a ye gɛrɛ dugumala lajɛ a bɛ karamɔgɔkɛ ka numéro sɔrɔ yen aw b'a wele aw gundo ɲɛfɔ a ye karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi bari bi kɔni an bɛ baro caman kɛ dɔnni sira kan e ka an yɛrɛ bilasira kosɛbɛ kosɛbɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka nafolo baara kɛ bari n'i ko ko diɲɛ kɔni ka di kɔni fo nafolo ka sɔrɔ i bolo dɛ karamɔgɔ yarɔ nafolo baara sira sugu dɔ b'e bolo mɔgɔw bɛ se k'u jigi da min kan wa. o nasira bɛ yen. i bɛ se k'i da don o dɔ la k'o walawala n ye lamɛnnikɛjugu ka faamuyali sɔrɔ. n bɛ se ka n da don o la k'o walawala. nafolo baara nasira la bafinma a baara nasira bɛ n bolo. bafinma. awɔ. a nasira dɔ bɛ yen qualité 2 mais o tɛ kelen ye. fɛnɛ saga jɛman o nasira bɛ yen jinɛ saga jigi la n y'o kɛ n y'o ye o nasira o bɛ yen. e ko an yɛrɛ tɛ nin ko in jateminɛ ayiwa karamɔgɔ an ka taa ɲɛfɛ bari maa wɛrɛ bɛ yen mun bɛ intéressé ka tɛmɛ ne kan kosɛbɛ an ka taa. awɔ n y'a kɛ mɔgɔ min ye n b'o tigiw n bɛ se k'o dɔw ka numéro di olu ka numéro bɛ n kun na dɔw yɛrɛ bɛ yan dɔw tɛ yan n b'o mɔgɔw dɔn. kabako. awɔ. awɔ. aw kana fɔ ko dɔnni tɛ tiɲɛ dɛ aw wuli a ka se dɔnni tigilamɔgɔw ma minnu b'a ɲɛdɔn k'a fɔ ko karisa tɛ se nafolo baara la wuya don i ma s'a tigi de ma k'a fɔ ko karisa se ka dabali wuli ka b'i kan ayi e ma s'a tigi ma o tuma a ye wuli a ka dɔnnibagaw sɛgɛrɛ n'aw mago bɛ karamɔgɔkɛ in ka numéro la a y'an ka Igana dugumala lajɛ aw b'a ka numéro dafalen sɔrɔ yen aw mana kɛ diɲɛ fan o fan aw b'a sɔrɔ yen karamɔgɔ an ka taa ɲɛfɛ i b'a dɔn an fɛ Selenge yan nɔ damabaaraw de ka ca yarɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ damabaara la sanu ɲini ko ni fɛnw yarɔ gindo dɔ bɛ yen n'olu cɛ wa. awɔ gindo bɛ ni sanubaarakɛlaw cɛ hali sisan n sigiyɔrɔ nin na juma tɛmɛnen n ye dɔ ka sanubaara kɛ awɔ n b'o nasira dɔn. a tɛ tɛmɛ nin kan. awɔ. ayiwa nin yɔrɔnin bɛ sanubaara la o. a teliman bɛ yen a sumaman bɛ yen. a teliman bɛ yen a sumaman bɛ yen. awɔ. ayiwa o fana faamuna karamɔgɔ. awɔ. an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ tunga fɛ tungarankew a caman bɛ gɛlɛya b'u kan tunga na siraw fɛ papiye ko b'a la baara ko b'a la yarɔ maa e bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ka maa mago ɲa kɔfɛ wa. o ye n ka baara n yɛrɛ o caman kɛ n yɛrɛ sigilen don o kama de. awɔ.
ne be dɔɔnin kɔnɔ fo i ka se k'i yɛrɛ nakɔrɔ ko dilan ka tila ka ko kan ko dilan ni tiɲɛ ni tiɲɛ nka n'i ma se k'o kɛ dɔɔnin kɔnɔ a nafa ka dɔgɔ hali bi ni tiɲɛ awɔ o ti baasi ye ayiwa karamɔgɔ baro ja ti ban wa a mana kɛ cogo cogo kɔni dɔɔni n'i ye dɔ de ta i bɛ dɔwɛrɛya kɔfɛ yɔrɔ i ka yirikow bɛ cogo di karamɔgɔ i bɛ yiri dɔn wa i bɛ se ka mɔgɔ mago ɲɛ yiri la wa alhamdulilayi y'a mɛn laturudala laturu nin tɛ yiri de don y'a mɛn laturudala bɛ kɛ laturudala ye fo i ka yiri de kalan ka yiri dɔn n bɛ bana furakɛ yiri la n bɛ hadamadenw mago ɲɛ yiri la awɔ o ye tiɲɛ ayiwa yiri tɛ mɔgɔ janfa dɛ ko mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'a ka yiri taabolo don n'aw mago bɛ yiri gɛrɛgɛrɛ la a kɛra k'i ko k'i jɛ walima a kɛra ka u b'a fɔ cogo di ko mandiya ni dawula ni sara ka tɔgɔw d'i ma ni an y'a sunkɔrɔ bi a ye wuli a ka se karamɔgɔ kamara fɛ yan ni ala sɔnna ma tɛ fɔ aw jigi kɔ karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi barija baro ja ti ban yarɔ karamɔgɔ i bɛ dɔwɛrɛ kɛ ka fara laturu kan i n'a fɔ i bɛ boli b'i bolo wa ou bien i bɛ kɔlɔsi de ta wa ou bien i dan ye i ka laturu in de kisi ani ka yiri an bɛ fɛ ko walawala n ye ne dan ye laturu ani yiri bon waati dɔw la n bɛ lajɛli fana kɛ kɔlɔsi la kɔlɔsi nasira fila bɛ yen n bɛ lajɛli k'a la mais ne ka lajɛli personnel ye laturu yɛrɛ de laturu n sigilen n'o de kɔnɔ ayiwa awɔ mais yarɔ karamɔgɔ ni mɔgɔ min mago bɛ e la ka se fɛ n'a tigi min e sɔrɔ yarɔ kalandenw b'i bolo u bɛ n'u jigi da mun kan o bien kuma bɛɛ mɔgɔ mago bɛ la waati o waati u bɛ n'e sɔrɔ yan wa kalandenw bɛ n bolo n dɔgɔkɛ buwa kamara bɛ yan o bɛ n yɛrɛ ka so yan o bɛ so yan nɔ awɔ ayiwa kalanden bɛ n bolo musa samakɛ bɛ yan n bɛ yan tɛ yan a bɛ baara kɛ n kɔ awɔ ayiwa aw mɔgɔ min mago bɛ karamɔgɔ la aw bɛ fɛ k'a sigiyɔrɔ dɔn a bɛ an fɛ baya yan Silenke kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen ko Dalabala maa min bɛ Dalabala sugu yɔrɔ dɔn kosɛbɛ e ka se Dalabala sugu kɔnɔ dɔrɔn e k'a fɔ k'i mago bɛ karamɔgɔ Mamadu Kamara ka du la ayi filimu banna o bari n'i ye maa tɔɔrɔtɔ yɔrɔ ɲinitɔ la i bɛ ka maa min ɲini mago ɲɛmɔgɔ de tɛ e ka se Dalabala sugu kɔnɔ dɔrɔn i ka karamɔgɔ wele n'i ma da wɛrɛ si ma a wele a ka nɛgɛjuru sira la a filɛ an ka Jabarani dugumala la i b'a sɔrɔ yen nɔ karamɔgɔ yarɔ i ka voyage ka ca wa i ye dugu kɛ wa walima bon da dole ko ɲɛfɔ an ye tan n ye dugu kɛ mɔgɔ sɔrɔla dɔɔni ɲini siraw fɛ n ye dugu caman kɛ mais k'a fɔ ko n bɛ wuli ka taa dɔɔni bara kɔ kan fo ni mɔgɔ min kɔ kan awɔ n bɛ n ta bɛɛ kɛ n sigiyɔrɔ la k'i wele k'i déplacer o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ awɔ o bɛ se ka kɛ d'accord awɔ i bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira min na awɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i bɛ se k'o nɛgɛjuru sira fɔ wala n bɛ sɔrɔ numéro min na a i bɛ 7 kɛ ka D kɛ 72 awɔ 7 D i b'o kɛ ni 7 D kɛ i bɛna 4 3 43 43 awɔ ni ye 4 3 kɛ i bɛna 4 wɛrɛ kɛ i bɛ 4 wɛrɛ kɛ ani 9 2 ani 9 2 i bɛ 1 kɛ k'a laban ka 1 kɛ k'a laban o ye ne ka numéro ye hakili la a ye faamuyali sɔrɔ ni numéro in na n'i bɛ fɛ ka numéro in dɔn tuguni toujours i bɛ écran dugumala la kɛ numéro in i b'a tɛmɛtɔ ye i bɛ fɛrɛ a ma yen kosɛbɛ kosɛbɛ o ye karamɔgɔ ale ka numéro i mako b'a la su i mako b'a la tile i b'a sɔrɔ o numéro la i bɛ Mali kɔnɔ walima i bɛ Mali kɔfɛ degun dɔ de bɛ e kan i ka furuko ma ɲɛnabɔ degun dɔ de bɛ e kan i ma se ka den sɔrɔ degun dɔ de bɛ e kan e bɛ ka nafolo baara de ɲini e tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ma walima degun dɔ de bɛ e kan e bɛ fɛ ka voyager i ka papier ko ma ɲɛnabɔ walima i ka wariko ma maranen don yɔrɔ dɔ la walima e yɛrɛ mako bɛ nafolo teliman e ye dama baarakɛla ye i ye commerçant ye denko gɛlɛyalen don i ma a mana k'a qualité o qualité ye ka n'i sigi i ka so ko e sɛgɛnna ten ayi kana sɛgɛn wuli ka dɔnnibagaw ɲini aw ka Mamadu Kamara ka numéro in wele a k'a faamuya ba in aw k'aw kungo fɔ a ye a b'i kungo ɲɛnabɔ k'i to i sigiyɔrɔ la nkalon tɛ wa a ma kɔrɔbɔ fiyewu karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ bari baro in ja ti ban an m'an sigi yan bi an tɛ foyi fɔ ni dɔnni kuma de tɛ bari dɔnnibaga yɛrɛ fɛ baro de ka di a bɛ kunfinw permettre ka ko caman dɔn ayiwa karamɔgɔ kulu bɛ ɲini ka se siɲɛ na a bɛ ɲini ka se siɲɛ na bi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na laturudala cayalen don nka a dɔnbaga man ca i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'o fɔ dɔnnibaga minnu sigilen bɛ dɔnni kan i bɛ se ka kumakan laban jumɛn ɲɛfɔ olu ye dɔnni na nasiraw fɛ bon dɔnni na nasira n'i bɛ diɲɛ baara o baara la i k'a ɲɛɲini bonya kɔnɔ k'i ɲɛmɔgɔw dɔn k'i mansaw dɔn ni dɔnni o dɔnni ni bonya kɔnɔ majigi kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ majigi kɔnɔ a bɛ i nafa ne kɔni b'a ɲini n faw fɛ k'a ɲini n karamɔgɔw fɛ an k'an jɔntɔ ɲɔgɔn na ka ko to ɲɔgɔn ta la dɔnnibagaw kɛ dɔnni dɔn ka dɔnnibagaw yɛrɛ u kɛ ɲɔgɔn minɛ ne b'o de dɔn dɔnni kɔnɔ
o ti baasi ni kun ye an ka karamɔgɔ Mamadu Kamara ale ka kumakan ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnni nasiraw fɛ an b'a ɲini aw fɛ ni an ka jamukan ni jamukan min n'an k'a ma ko seko ani dɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ ni aw bɛ dɔnniw kɛ jamukan in bɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i mana kɛ diɲɛ fan o fan n'i bɛ fɛ an ka wuli ka t'i fɛ yen k'i ka kibaruyaw ɲini ka tari diɲɛ fan bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la i bɛ an ka nimero yɛrɛ sɔrɔ an ka jabaranin sanfɛ Bayawke TV ale bɛ yan ka aw ka dɔnni ka bɔ kɛnɛma bɛɛ lajɛlen ka se ka tɔmɔta sɔrɔ a la nin tun ye an ka karamɔgɔ Mamadu Kamara fɛ yan n y'a fɔ aw ye cogo min na a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dalabala ma an bɛ layiru di aw ma ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ an b'a fɔ aw ma aw salamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu karamɔgɔ i dan sɔrɔ